Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw kuma don adamaden kɔnɔbara bi fa kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman kama ka sɔrɔ a ma fɛn bila a kɔnɔ hakili ka fa kama bi kunnafoniw an bɛna daminɛ min ye o de ye an ka fasoba Maliba ale kɔni ka dugu fɔlɔfɔlɔ n'an b'o fɔ a ma ko région fɔlɔfɔlɔ n'o ye région administrative ye n'u b'a wele ko Kayi olu kɔni an ka jamana jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ u b'a wele ko DRCC olu kɔni ye wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kɛ baara min bɛ se ka to gɛlɛya min bɛ i n'a fɔ an ka tajiko la k'o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na o de senfɛ u ye litiriba 18 kɔni u y'a minɛ gasoil la ka bɔ maajugu dɔ yɔrɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko la direction régionale du commerce et de la commande et de la consommation et de la concurrence DRCC olu kɔni ye nin wulikajɔ ni baara ninnu kɔni u y'a bolo da min bɛ se ka to stockage juguba min bɛ yen nɔ sa ko o dogolen don u kɔni y'a bila yeelen na ka jira malidenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni ɲɛsinnen de ma sa i n'a fɔ 18,000 litres nda o de ye litiriba 18 ka taa dogo maanifin minnu bɛ yen nɔ sa k'u bɛ gasoil ɲini ka k'u ka mobili kɔnɔ ani ka i n'a fɔ machine kɔnɔ u kana se k'a sɔrɔ o de la bamananw kuma don ko dɔ ɲɛ bɛ kɔɲɔmuso la min ta a cɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma in tɛ fɔ gansan n'i y'a fɔlen ye dɔrɔn c'est que i b'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ yen ni waati min na Mali ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ ni baara la min bɛ se ka to malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ k'a k'u ka bolifɛnw na ou bien k'a k'u ka masimafɛnw na walasa u ka se k'u ka ciw n'u ka baaraw ɲɛnabɔ waati kelen dɔw bɛ yen u bɛ nin kɛ yuguyugu ni gɛlɛya ye ka taa ka ɲɛsin fasodenw ma o de la an ka ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ ni baara la su ani tile bɛ se ka to u bɛ kisi nin maajugu ninnu kɔni tɔɔrɔ ma. Bamananw kuma don k'an ka taa ko o laban ye boli ye an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko sécurité alimentaire o kɔni a bɛ fɔ tɔn hakɛ dɔ ma ko tɔn 535 o kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ Mɛnɛkakaw fɛ yan nɔ a kɛra tubabu kalo tile 15 avril kalo o tɛ kunun ye sa wa san 2026 u ka cɛ min bɛ yen sa k'u b'a wele ko Radouane Aga Mohamed Ali ale kɔni ye nin wulikajɔ ni baara in kɛ i n'a fɔ maanifin minnu bɛ yen sa ko o bɛ Mɛnɛkakaw fɛ k'u bɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ kɔnɔ a kɔni ye nin tɔn hakɛ ta k'a d'u ma ni ye nin tɔn ninnu ta k'a lajɛ dotation no o de ye nin tɔn ninnu ye fɛn minnu b'a la sa a bɛ i n'a fɔ riz no o de ye malo ye ale tɔn 285 ka taa a fara a bɛ fɔ fɛn ma ko 1000 no o de ye ɲɔ ye o tɔn 250 o kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen maanifin minnu kun welela kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko les autorités administratives o y'a an ka mairie mɔgɔw ni minnu bɛ janto papier ko la dugu in na n'o o ye région de Mɛnɛkayi ka taa a fara u ka mairie mɔgɔw kan ka taa a fara u ka i n'a fɔ dugutigiw kan ka taa fara an ka jamana musow olu ka ɲɛmaa n'u wele ko CAFO régional ka taa fara u kan ani conseil régional de la jeunesse o tɛ an ka denmisɛnninw jɛkulu ye wa olu bɛɛ lajɛlen wele kɛnɛ kan ka nin ko in k'u ka a sɛrɛ k'a di u ɲɛna maanifin minnu bɛ sa ko u mago b'a la bamananw kuma don ko ɲɔ bɛ ɲɔ bugu mais taa kan ba a la n'an bɔra yen an bɛ taa précisément ministère so min bɛ wele ko ministère de l'énergie et de l'eau o tɛ ministère so ye wa min bɛ ɲɛsin an ka jiko a n'an ka i n'a fɔ yelenko ma sa n'o ye i n'a fɔ EDEM ye ne ta k'a lajɛ ni ministère so in kɔni olu ye papier dɔ bɔ papier min b'a wele ko la nouvelle politique nationale de l'eau san 2026 ka taa fara plutôt san 2026 awɔ ka taa fara san 2035 2026-2035 nin ye nin ko ninnu kɔni kungun n'a ɲɛɲɛ ta k'a lajɛ an ka ministre so in kɔni maa min b'a ɲɛmaa la o de tɔgɔ ye ko professeur Cɛmɔgɔ Taraware a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ ni baara ninnu kɔni kɛ kun fila t'a la ko kelen pewu de don min bɛ se ka to ka bɔ san 2026 la ka taa bila san 2020 plutôt 35 la fasodenw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ji ɲuman ji jɛlen ji sanuma ji min bɛ se ka to bi balo cogo ɲuman na
ko n'ala sɔnna ma o de kɔni kɛra nin projet ba in ye min faso ba Mali ba olu kɔni sɔnna ka adopter n'o o de ye nin politique générale nin politique ni nouvelle politique ye ne da lajɛ an ka ministre so o kɔni ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni bɛ ka kɛ sabula ne ta k'a lajɛ conseil des ministres min kɛra tubabukalo tile 4 marisi kalo san 2026 u y'a ɲini ko ministre ka nin hakilina nin baara ninnu kɔni k'u sigi sen ka joona joona min bɛ se ka to lafiya bɛ se ka sɔrɔ malidenw ye ani malidenw ka jiko ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ ni ji de kan ka a ko ɲɛnabɔ bamananw k'u ka kuma na ko n'i ye baya ye manja o manja ye baya nɔfɛ k'a bɛ maa min cɛ la o nɔfɛ ko don sinon don o don an bɛ tɛmɛ gulolen kan an mɔgɔ ti sa a ma an bɛ to o ministère kelen kɔnɔna na an bɛ taa projet national du Mali dans le cadre du programme africain du mini réseau olu ye ka sigi fɔlɔ kɛ sigi fɔlɔ min kɛra yɔrɔ min na sa fɔ a ma ko ex-CRES ministre min bi tɔgɔ ye ko professeur Cɛmugo Tarawele n'ale ministre de l'énergie et de l'eau ale de ye o ɲɛmaa ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye fɔn min labɔra PNUD ani précisément a bɛ fɔ diɲɛ jɛkuluba min ma ko le fonds d'environnement olu de ye nin tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka nin ko in kɔni ka ta ka dɔ farafina jamana 24 hakɛ la n'i y'a ko ta k'a lajɛ an ka jamana yɔrɔ min bɛ wele ko ANERB o ye agence nationale des énergies renouvelables et bioénergie n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ka daga de la nin sigilen don wa Mali ministère sow bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ ni nin baara ninnu kɔni u bɛɛ bɛ ka kɛ ministre ɲɛkɔrɔ ministre min bi ɲɛsin ji ani kuranko ma n'i y'a ko ta k'a lajɛ ministre y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka na ni an ka jamana in kɔnɔ kuran kura ani ka ko tile k'o yɛlɛma k'a kɛ yɛlɛ malidenw ma malidenw bɛ se ka lafiya cogo ɲuman min na k'o de bɛ ka wulikajɔ ye maa min kun bɛ nin kɛnɛ kan an ka i n'a fɔ media tɔgɔ la o de ye Amadu Sa Ala Ture ale ye kunna kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ ka bɔ i n'a fɔ ni maa ninnu da an ka jɛ an k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Yoro Sidibe ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n b'aw fo kosɛbɛ aw ka nali la an ka nin réunion na nin projet in ye projet mun ye mun bɛ se ka tile bayɛlɛma n'an b'a fɔ ma mini central tile bayɛlɛma hakɛ la mun bɛ bɛn i n'a fɔ yɔrɔ minnu ka jan dugubaw la an b'a fɔ ma mini réseau donc projet a b'o de kan an dɛmɛbagaw ye PNUD ye ani Fonds pour l'environnement mondial olu bɛ k'an dɛmɛ pour que an ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ mun bɛ se ka ba don nin baara in na kosɛbɛ parce que Mali yɛrɛ bɛ nin kan kosɛbɛ anw yɛrɛ ka service n'o ye agence nationale des énergies renouvelables et de bioénergie o b'a baara kan AMADER o b'a kan an dɛmɛlen bɛ direction nationale la mais grande muraille verte agence nationale de la grande muraille verte an n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ se ka na ni courant ye ka d'olu ma région minnu n'an b'a fɔ olu ma grande muraille verte pour que olu ka baaraw ka se ka ban nɔgɔya parce que olu bɛ baaraw kɛ i n'a fɔ sɛnɛw ni fɛnw ani sigida yɛrɛ lakanali a bɛ se ka dɛmɛba k'o la a bɛ baloya pratiquement jamana in fan bɛɛ la ni ka sɔrɔ comment dire la yɔrɔ minnu ni an b'a fɔ k'olu tɛ ja barika man bon yɔrɔ minnu na n'o bɔra la mɔgɔ an bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Mali in kɔnɔ yan ja bɛ pratiquement jamana in fan bɛɛ la donc an b'a fɔ de ma ko tracé de la grande muraille verte donc a bɛ se ka a bɛ waleya o bɛɛ la donc nin ye ɲɛbila de ye parce que ni nin baara kɛra an bɛ na jaabi minnu sɔrɔ o de b'an dɛmɛ an bɛ se ka kɛnyɛrɛ n'an b'a fɔ olu ma privé olu fana bɛ se ka an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ an n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ cogo min pour que nin ɲɔgɔn waleyaw a ka caya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ kuranko la kosɛbɛ. Ni projet bɛ san joli kɛ? Projet in normalement san 4 de don baara ye san 4 de ye bon nin ye dɛmɛ de ye komi n y'a fɔ cogo min pour que an ka se ka fɛɛrɛ caman bɛ an ka se k'o ɲɛ sɔrɔ baara minnu kɛra kɔrɔlen olu bɛ lajɛ ko ji don par exemple ni yɔrɔ mun ka ɲi an bɛ dɔ fara o kan ni minnu ma ɲi an bɛ se ka olu comment dire la an bɛ se ka sira sɔrɔ olu la pour que baara in ka se ka ɲɛ an bolo bon baara in fana an y'a fɔ cogo min i b'a dɔn komi i n'a fɔ an ka ministre y'a fɔ cogo min
avec jamana in be mun na ma fo ma souveraineté énergétique ina fo an ka kan yɛrɛ an ka courant ko la donc a b'o fana ba don kosɛbɛ donc an ka jamana yɛrɛ fana ye sira minnu tigɛ n'a fɔ an b'a fɔ ma vision 2063 ani stratégie olu fana ye ko ka ba don kosɛbɛ n'an b'a fɔ minnu ma tile ka bayɛlɛmali ka kɛ courant ye ani o ɲɔgɔnna fɛn caman donc a n'olu a b'olu hakilina a bɛ t'olu fɛ quoi bon nin ye miliyari 1 ni dɔ de ye nin ye ɲɛbila de ye komi n y'a fɔ ni nin ɲɛna a bɛ se ni nin ɲɛna nin de b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ na ka na ni dɛmɛ wɛrɛ ye ou bien an bɛ financement wɛrɛ sɔrɔ avec d'autres partenaires ou bien avec même le gouvernement fana ka jɔyɔrɔ bɛ kan ka mun ta o b'o ta quoi. N'an bɔra yen an bɛ taa bamananw ko an ka taa ko laban ye boli ye y'a ko ta k'a lajɛ an bɛ taa journée mondiale de lutte contre la maladie tropicale négligée no u b'a wele dakuruɲɛ na ko MTN na n'i y'a ko ta k'a lajɛ u ka sigili 5nan kɔni o kɛra an ka jamana n'a fɔ ɲɔgɔn ye soba min bɛ wele ko Centre international de conférence de Bamako CICB o kɔnɔna na bi tubabukalo tile 16 avril kalo o waati nin dɔ in yɛrɛ la n'a a bɛnna alamisa dɔnya in ma nin wulikajɔ ni baara ninnu kɔni kɛra maa minnu fɛ o de ye maaw ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ ma san o san u b'a sigi sen kan wa a bɛ kɛ diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa ɲɛnata Mali ta maa min ni a kɛra a ka hukumu kɔnɔ o de ye an ka minisiri min bɛ wele ko colonel major Hassan Ba Diallo Touré ministre de la santé et du développement social la ale kɔni kɛra o de wa nin ko in kɔni maa min ni kuma min bɛ boli a sen fɛ n'u b'a wele ko thème o de ye ko senir an ka fara ɲɔgɔn kan agir an ka action kɛ n'o ye ka baara kɛ éliminer walasa ka ni bana jugu ninnu kɔni k'u sama ka bɔ Mali kɔnɔ ka u fili kɛrɛfɛ nin ya ni ko ita k'a lajɛ minisiri kɔni ma se ka kɛnɛ sɔrɔ mais a ka maa min ye kɛnɛ sɔrɔ sa o de ye a ka secrétaire général n'o ye papier ko ɲɛnabɔla ministériso kɔnɔna na u b'a wele ko docteur Abdoulaye Igindo o fana kɔfɛ maa min ni u kɔni y'a kɛ ambassadeur ye k'a ka nin kɛlɛ in kɛ ka se a dan na o de tɔgɔ ye ko Dawuda Keita di Palmer n'o y'an ka dɔnkilidala denmisɛnnin ye denmisɛnnin min cɛsirilen don dɔnkili ko la an ka culture bɛ se ka i n'a fɔ lafiya se malidenw ma cogoya min na ni cɛ in kɔni bɔ o kɛlɛ la maa min kun bɛ an ka media tɔgɔ la sa o de tɔgɔ ye ko Ceido Dawu ale de ye kumakan ninnu a y'olu sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan u ka a ka micro la an ka jɛ an ka nin maa ninnu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Dans le micro de Ceido Dawu. À la célébration de la journée mondiale de lutte contre les maladies tropicales négligées, au nom de Madame le ministre de la Santé et du Développement social qui se trouve en déplacement. La célébration de la journée mondiale de lutte contre les maladies tropicales négligées est organisée chaque année pour matérialiser les efforts combien louables des ministères en charge de la santé et de leurs partenaires dans leur lutte contre ces différentes maladies. Les MTN sont largement répandus dans les régions les plus pauvres, comme on l'a dit avant moi, du monde, où la sécurité sanitaire de l'eau, l'assainissement et l'accès aux soins de santé sont inférieurs aux normes. Les MTN touchent plus d'1 milliard de personnes dans le monde et sont principalement causées par divers agents pathogènes. Ces maladies sont négligées parce qu'elles bénéficient de peu de financement et sont associées à la stigmatisation et à l'exclusion sociale. Ce sont des maladies qui frappent des populations négligées. Dans le monde, 4,2 milliards de personnes sont à risque de MTN dans les 142 pays. L'Afrique en supporte malheureusement le plus lourd fardeau à hauteur de 40%. Mesdames et messieurs, les MTN étaient, s'il faut le dire, dans le passé, un problème important de santé publique au Mali. C'est pourquoi notre pays s'est investi résolument à les combattre avec l'appui de nos partenaires techniques et financiers, ainsi qu'à l'instar d'autres pays. Le Mali a mis en œuvre les directives de l'OMS pour l'élimination et le contrôle des maladies tropicales négligées. Et des plans stratégiques quinquennaux ont été élaborés, à savoir 2007 à 2011, 2012-2016, 2017-2021 et 2022-2026 ont été élaborés et mis en œuvre, ce qui a permis d'atteindre les résultats satisfaisants. C'est ainsi que les MTN ont connu depuis quelques années
un net recul au Mali, mais la plupart d'entre elles ne sont pas toujours éliminées. Des acquis importants ont été réalisés en matière de lutte contre ces maladies. Des programmes nationaux ont été mis en place pour réduire l'impact de ces maladies sur les populations. L'élimination du trachome en tant que problème de santé publique en 2023, le Mali devient le 6e pays en Afrique et le 17e pays dans le monde à avoir atteint cet objectif. L'arrêt du traitement de masse contre la filariose lymphatique et les helminthiases, le dossier d'élimination de la de FL, on le dit comme ça, est en cours d'élaboration. Depuis 2001, aucun cas de trypanosomiase humain africain n'a été détecté par dépistage passif. Arrêt du traitement de masse dans 15 districts endémiques sur 33 pour l'onchocercose. Tous les districts sanitaires endémiques de la lèpre au Mali ont atteint le seuil d'élimination, moins d'un cas pour 1000 habitants. Mesdames et messieurs, dans le but de consolider et d'amplifier ces efforts, le couple de musiciens de renommée nationale et internationale, Fatmata Bigini Bagaga et Daoula Keita, a été choisi pour assumer le rôle d'ambassadeur de MTN. Leur notoriété, tant au niveau national qu'international, permettra d'intensifier les campagnes de sensibilisation, de promouvoir l'intégration de MTN dans les priorités nationales de santé et de faciliter la mobilisation des ressources internes. Le thème retenu cette année pour cette célébration est de s'unir, agir, éliminer. Je suis Keita Daouda, l'état civil, à Tonton Pal, Palmer, Love Papa, ambassadeur MTN. C'est un sentiment de fierté, c'est toujours noble de soutenir les causes nobles. Et moi, je suis toujours engagé pour les causes sociales. Donc, c'est pour moi une continuité des chemins que nous avons parcourus il y a longtemps. Donc, on est animé d'une volonté de bien faire les choses et c'est un sentiment de fierté. C'est d'abord de mobiliser et mettre en pratique notre influence, nos voix, comme on le dit, s'unir pour éliminer les MTN au Mali, en Afrique et partout dans le monde. C'est de donner notre image au service des MTN pour la lutte contre les MTN. Nambore, ambi to anga jamana kono ko niya me ko anga jiya kadi seke iba soro iba kono de sinon dita kono ita ja anaguya don ambita précisément la kanya ko fanfe tuguni nantara ambita santé publique awi fo jamana nyama ba no ode anga général d'armée Assimi Goïta ale kono welela maufe ma munun ka wuliga jonu ko barnya cilembe anga kanya koma uya jira ka fo ko nyoye ba minkera no ode conseil des ministres o koni kuna foni do boraka bin ka bo anga ministre so yoro ministre minga barnya cilembe kanya koma ka jira ka fo ko bana jugu bado be ndo uba wele ko deng koni aleye femini atobe ka yele dongo do de bijira ko bana benna dongo do bijira ko ni bana benna wa o bana yi ekoko soso ni fenwaraw wulu de bike ayela mabawiye anga adama deuna ya taka laje uko ni ya jira ka fo ko nala sonama wuli ka joni baraw bebe ke nyema o fe kan ya so yoro mo bolo mi be se ka to o be se kan ni bana jugu bayin ka sama ka bo andala ka antoy anga lafia kuna fonu munu faranyon ka groupe lumière care d'action fait odeni Amadou Sala Touré kuma barakumba bolo ka la soma cedo daw tiga kumbe kamara ka amunu nala sonama anga wuli ka joni anga barabike kuma be mi se ka to abu se ka kuna foni jele nyuma ku soro ka bo anga inafo kuma so konana no e groupe lumière yi aya kambe nala ma bashi foike shini ni kuma kelena ani ni kenekelenka kuna foni ku faranyon ko dawma aya kambe. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Aoude Adaye, Agnès Moroba, Oye Tonton, Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Benke Lema, Anga Mbolo Dinyogama, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akiliye, Koraya Manake Jawiliye, Koraya Manake Jawiliye, Demiseni Akili Mane Bolaji. Antigi ban famino kani olu kera paso chibara yetu
o wa usira an demi sound jigi bichen community ke community for community ye jen kono an bigo be dani ye bi an mali ben kono Europe Malion Lumière TV maw kungambura tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kungan ko ba fa be dugu ngola ni be fe Mali kono ani Mali ko kan Afrique bela jire ngone Fatim Jabate madame Jabate de Mangaila Otgam no afo nyana ngono mo be électronique fe fe na jena tige kono anyuma be soro électro yele ni la yele électronique ni temana yenga do ita nyuma soro awa studio complet dira ama a musique ali so mara na ko ngono dada ngo do bo so na parce na ko studio a bafulu nga do nga mala abe ko be ni baba odete na mo go be fe na électronique la yele électronique de ya dai Mali ani Mali Afrique be kana na ya nyuma mai ba dafara awo ale teke kalo kele ka be tiene ay ale sani ota almakew balmamso électronique mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibora memo srafara la kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soro yenno imo menacé minaw minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fokata se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni e nyogome bla chenche kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte Malion Lumière TV maw kungambura tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kungan ko ba fa be dugu ngola ni be fe information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio dai Lumière TV awuli la deliko la